Femme kune France jamana ka ministre des Affaires étrangères. Ale welela assemblée fait ko Mali, Burkina, Niger, ko France bika gain farafna fan be fait. Ko ka politique ka keto mai, ko ka fale o débat ba o kun gonen do kunu. Femme ministre ale fana jonga la fa kanye shimalema. Olubo o wati la obo o débat la o wati kelen femme Emmanuel Macron akumika femme Alassane Dramane Ouattara akumika reçoit Élysée no France présidentiel ka telefona du ɲɔgɔn fɛ u ka kuma jumɛn kan Mali, Burkina, Niger. O waati kelen na fɛn Burkina kɔnɔ Burkina président n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale fana tun bɛ ka Guillaume Soro bisimila o waati kelen kɔnɔna la. O waati kelen fɛn UEMOA ka cour de justice ye fɛn Niger ka avocat ye ni CEDEAO ka avocat olu fana tun bɛ ɲɔgɔn na o waati kelen kɔnɔna la. Niger kɔni ye plainte kɛ CEDEAO chef d'état contre la k'u ye sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ a y'u wele bɔgɔ jɔlen kan. O waati kelen fɛn Guinée ni olu ka ministre de la justice ye ale fana mandat kura wɛrɛ da Alpha Condé nɔ kan ko ale fana yera janfan dɔw la ni Ala sɔnna ma olu fana kɔnɔ kumaw bɛ yan o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ nomination minnu kɛra conseil des ministres la bi o ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye tare o ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan o fana an bɛ analyse objective de kɛ Gamu ka nomination kan Kidal gouverneur la. Gamu nomina bi ka kɛ Kidal gouverneur, on va faire une analyse objective, sérieuse et sereine. Gamu ka nomini ka kɛ Kidal gouverneur a bɛ mun yira, a bɛ volonté jumɛn yira, a bɛ détermination min yira, an b'o analyse fana kɛ ka di aw ma. Conseil de cabinet spécial o fana kɛra fɛn docteur Choguel Kokala Maïga n'o y'an ka premier ministre ye ale fana ye min fɔ o la an bɛ dɔɔni lamɛn o fana la ni Ala sɔnna ma. O kuma a b'a dɔn bi ni ye émission spéciale ye édition spéciale o la an b'a ɲini aw fɛ bi don a k'a partager kosɛbɛ a k'a cari. An b'an dɛmɛbaga ni an kɔkɔrɔdɔnbagaw fo Cherif Thiam Haidara kabako furatigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min kɛlen ka aw kamana gan n'a ti ka se ka fura sɔrɔ a la a ye Cherifkɛ wele. Tension diabète furudimi senkurubadimi impuissance sexuelle bana wɛrɛ mana kɛ aw la aw ma se ka ɲɛ sɔrɔ bana min na k'aw mɛnna ka yala a ye Cherifkɛ wele a ka ca Ala fɛ minnu ye weleli kɛ olu y'a fɔ an ye k'a fɔ ko fura a fisayara olu ma aw minnu ma weleli kɛ a ye weleli kɛ walasa a ka bana a bɛ se ka fura sɔrɔ cogo min na n'a bɛ fɛ ka Cherifkɛ ka mɔgɔ sɔrɔ u ka téléphone numéro filɛ 70 08 04 08 70 08 08 n'a ye nin wele fɛn min Cherifkɛ ka mɔgɔw an n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Tare ko kura tuguni aw minnu sigilen don Belgique aw minnu sigilen don États-Unis aw minnu bɛ Canada aw minnu bɛ Espagne aw minnu bɛ France aw minnu bɛ Irlande aw minnu bɛ fo Italie aw minnu bɛ ka taa hakaja n'o ye Royaume-Uni n'an b'a fɔ o ma ko Angleterre tare fiɲɛ kura bɔra aw ye ka se ka aw to aw sigiyɔrɔ la ka wari ci ka na aw balimaw la olu ka wari sɔrɔ teliya kɔnɔna na lakana kɔnɔna na wa nɔgɔya fana kɔnɔna la k'a sɔrɔ u ma gɛlɛya foyi sɔrɔ la k'a sɔrɔ aw fana minnu y'a ci aw ma fɛɛrɛ bɔ aw ma fɛɛrɛ sara o t'a bɛɛ dɛ aw ka wari fana cilen kɔfɛ aw bɛ tila ka bonus fana sɔrɔ jɔn b'o kɛ o ye Sendwave o de ye wari ci application kura ye a bɛ taga Play Store kan a bɛ Sendwave a b'ale télécharger n'a y'a télécharger a ka wari ciko fɔlɔ fɛn min ye crédit ye juru n'o ye 10 € ye o juru bɛ don aw la o t'a bɛɛ dɛ o fana kɔfɛ aw bɛ se ka wari ci ka aw to Belgique aw bɛ se k'aw ci k'aw to États-Unis aw bɛ se k'a ci fana k'aw to Canada aw bɛ se k'a ci k'aw to Espagne k'aw to France k'aw to Irlande k'aw to Italie fo Angleterre aw bɛ wari ci mɔgɔ minnu ma Mali kɔnɔ na olu b'a ta coy Orange Money fɛ a yɔrɔnin bɛɛ la aw tɛ musaka bɔ a ka teli a sécuriser len don o la a ye taa nin waati na Play Store sanfɛ ni Android bɛ aw bolo walima ni iPhone bɛ aw bolo App Store ou bien Play Store a ye taga olu dɔ la kelen sanfɛ dɔrɔn aw bɛ Sendwave Send a bɛ sɛbɛn SEND Wave WAVE n'a y'o télécharger k'o installer aw ka téléphone sanfɛ fɛn min ye wari cili kɔni aw b'a kɛ lafiya kɔnɔna la n'aw b'a ci ni code promo min ye o ye Drissa 10 o code promo n'a y'o don o nafa o bɛ se ne fana ma o bɛ video kɛlen o b'o nɔgɔya a bɛ n'a fɔ a ye wari ci aw somɔgɔw ma k'a sɔrɔ aw ma fɛɛrɛ bɔ aw ye dɔɔni ci ne fana ma k'a sɔrɔ ala ma fɛɛrɛ bɔ fana na o ma Sendwave a bɛ aw jigɔrɔ ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an n'a a video spécial kɛ walasa aw bɛ se ka a ci cogo
ana installé togo fam to na mais mogo be kan su ni watina ayta app store kan jona aka téléphone kan aka send wave aka télécharger code promo Drissa 10 akona nyina ko Maliens amedo anka vidéo konnala ama damene ni jumɛn o leçon de morale Maliens aw bela jeliya ye k'a fɔ ko vocal lɔ circuler la réseaux sociaux sanfɛ vocal la mɔgɔ caman ko professeur Clément Dembélé do sariya b'o tɔ jalatigɛ o fana tɛmɛlen kɔfɛ a y'a mɛn k'a fɔ ko mandat de dépôt k'o dara a kan sariya b'o fana jalatigɛ ne tɛna don sariya ka kuma kɔnɔna la ne tɛna don fɛn wɛrɛ kɔnɔ ne bɛna intéressé min na o ye leçon de morale min bɛ a kɔnɔna la kuma minnu bɛ ka fɔ ka ɲɛsin an ka président Assimi ma menace minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka président Assimi ma dankari wale minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka président Assimi ma a vocal kɔnɔna la Maliens ne ye vocal lamɛn ne ye mun faamu a kɔnɔna la ne ye min faamu nin vocal in kɔnɔna la o ye mun ye o ye président Assimi a bɛ baara kɛ waati o waati n'a ye baara kɛ ka yɛlɛ sanfɛ waati o waati n'a ye sanayɛlɛ sɔrɔ dɔ bɛ fara jugu kan dɛ waati o waati n'a ye sanayɛlɛ sɔrɔ dɔ bɛ fara jugu ka plan jugu kan waati o waati n'a ye sanayɛlɛ sɔrɔ ka Maliens ka degun dɔ wuli ko tɔgɔda dɔ bɛna n'a kan ko manja dɔ bɛna n'a kan wa jugu bɛ taga bi complot kura kɔnɔna la o kɔrɔ jumɛn ko Mali an bɛ yɔrɔ minɛ n'a fɔ bi jamana ka baara kɛ président ka tɔgɔ sɔrɔ président ka jamana bɔ degun kɔnɔ a bɛ Maliens caman déranger dɛ Assimi sigilen don Maliens caman ni kan bi wa Maliens caman bɛ yen olu ka ala deli su ani tile président bɛ se ka bin cogo min na Maliens caman bɛ yen olu ka ala deli su ani tile président bɛ se ka dɛsɛ cogo min na Maliens caman bɛ yen olu ka ala deli su ani tile a ka fɔ ko président ma se ka nin kɛ walasa olu b'a ta ka lagosi kɛ ni a ye an bɛ leçon min sɔrɔ nin kɔnɔ o ye jumɛn o ye n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ baara kɛ ka jamana lafiya mɔgɔ min bɛ baara kɛ ka jamanadenw lafiya mɔgɔ min bɛ baara kɛ ka jamana bɔ jɔnya kɔnɔna la mɔgɔ min bɛ baara kɛ ka terroriste kɛlɛ ka rebelle kɛlɛ ka na ni projet kura ye walasa ka se ka jamana bɔ nɔgɔ kɔnɔna la i ka wuli ka jɔ bɛ bonya o kɔnɔ waati o waati a bila i kunna ko juguya a bɛ taa k'i sɛgɛrɛ a bila i kunna ko kɔnniya bɛ taa k'i sɛgɛrɛ a bila i kunna ko ɲɛngoya bɛ taa k'i sɛgɛrɛ n'o tɛ bi dugawu de kan ka kɛ président Assimi bi barika de kan ka da président Assimi bi Maliens bɛɛ de kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka président Assimi protéger munna parce que a bɛ ka Mali sama ka se yɔrɔ la depuis an indépendance ta a ma se yɔrɔ min na a bɛ ka Mali sama ka se yɔrɔ la farafinna jamana tɛ yen min y'a kunkɔrɔta ɲɔgɔn sɔrɔ bi a bonyalen don bi ka tɛmɛ farafinna président bɛɛ kan Mali bonyalen don bi ka tɛmɛ farafinna jamana bɛɛ kan n'o o mɔgɔ min y'o kɛ n'o ka juguya sera nin niveau la ko mɔgɔw b'o juguya ka taa se nin niveau la ko fo ka taa fɔ ko ka dankari o la Maliens o kan ka mɔgɔ sɔn hakili la leçon filanan o ye jumɛn leçon filanan ye jumɛn mɔgɔ min tɔgɔ bɛ ka fɔ k'a ka vocal don sisan sisan ni ma fili a kun ko a bɛna na meeting dɔ kɛ ko ka meeting dɔ kɛ ko ka armée soutenir parce que ko Kidali dayɛlɛli diyara u ye o y'a sɔrɔ meeting fɔlɔ kun kan ka kɛ énergie contre la o ma marché maintenant cette fois-ci Kidali dayɛlɛlen ko ka meeting kɛ ko ka armée soutenir Maliens leçon filanan an b'o tirer yɔrɔ jumɛn kɔrɔ ko président mɔgɔ camanba de bɛ nin waati na a bɛ ka ja olu bɛ k'u disi gosi a bɛ ka ja olu bɛ k'i tanu wa président tɔgɔ bi mɔgɔ caman bɛ k'a utiliser k'a kɛ fɛn ɲinina ye président tɔgɔ bi mɔgɔ caman bɛ k'a utiliser k'a kɛ tɔgɔ sɔrɔla ye président tɔgɔ bi mɔgɔ caman bɛ k'a utiliser pour que ka se k'a ka meeting kɛ ka retombée politique sɔrɔ walasa a bɛ taa kɛlɛ wɛrɛ kɛ ni a ye e bɛ président juguya la e ko n'i ye président sɔrɔ e b'a faga o libération Kidali libéré e ko k'e bɛ taa meeting kɛ ko ka président soutenir yani meeting de ka kɛ an minɛna donc o b'a yira k'a fɔ ko soutien bɛ mɔgɔ caman ta da kɔnɔ a tɛ u dusukun na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u dɛsɛra mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u ma solution wɛrɛ sɔrɔ u dɛsɛra solution wɛrɛ t'u bolo taafan t'u bolo u tɛ se k'u ka opposant k'a da kɛnɛ kan u tɛ se k'u ka juguya k'a da kɛnɛ kan u ka kɔnɛ u tɛ se k'a da kɛnɛ kan u bɛna mun kɛ u bɛna don soutien kɔnɔna na u bɛna mun kɛ u bɛna don vive Assimi kɔnɔna na u bɛna mun kɛ u bɛna don vive armée kɔnɔna la u bɛna mun kɛ u bɛna armée ta k'a da sanfɛ walasa u ka se ka kɛnɛ sɔrɔ ka meeting kɛ walasa u ka kɛnɛ sɔrɔ ka sitting kɛ walasa u bɛ se ka bɔ ka taga fɛn caman kɛ wala ni jama nana u bɛ sɔrɔ k'o jama ka taga kɛ ka président Assimi kɛlɛ nin vocal in b'o de yira o nin vocal in b'o de yira o la Maliens bɛɛ kan ka hakili to yɛrɛ la Maliens bɛɛ kan k'i janto yɛrɛ la Maliens n'an bɔra o kɔnɔna la an y'a fɔ aw ye o don na ko fɛn min ye Ivoire ka président ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara vidéo a y'a partagé kosɛbɛ vidéo a y'a partagé kosɛbɛ a ka kɛrɛ caman bila
fɛn min Alassane Dramane Ouattara ye ale kun taara Allemagne sommet dɔ la nka a bɔra Allemagne kunun a y'a tile direct ka taga Macron fɛ Élysée o waati kelen Guillaume Soro kun bɛ Burkina fɛn min ye capitaine Ibrahim Traoré fɛ ɔ Alassane bolila ka taa kalifa don Faransi ko Guillaume bɔra Niger a nana Burkina ale bɛ ka ɲinɛ ale bɛ k'o kɛ waati min na ale de ka baara kun ye ni Mali opposant min ye Mali tɔɔrɔ ni mɔgɔ min ko k'a bɛ Mali firi a sensabara kɔnɔna na ale b'o reçu a fɛ ni mɔgɔ min ko a bɛ Niger firi a sensaba kan ale b'o reçu a fɛ Blaise Compaoré a condamné à mort Burkina b'o fɛ Alassane de ye nationalité d'a ma mais bibi na Babo Soro reçu ale Burkina ale y'a dɔn sisan ko ja ko kojugu don ale y'a dɔn sisan k'a fɔ ko Niger kelen ka Soro reçu ko kojugu don a bolila ka taga Alassane fɛ u ka kunu ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Faransi mun bɔra kɔnɔ entre Alassane Dramane Ouattara dɔw b'a fɔ a y'an ka concentrer Mali kan e ma foyi faamu diɲɛlatigɛ la e tɛ fɛn yɛrɛ dɔn yɛrɛ Mali ko kuma bɛ ka taa fɔ Faransi fɛɛrɛw bɛ ka taga tigɛ Mali kama Faransi Alassane ni Macron fɛ e sigilen don k'an ka concentrer Mali kan ko ka Alassane bila est-ce que e bɛ fɛn dɔn diɲɛlatigɛ la est-ce que e bɛ géopolitique e b'a kɔrɔ dɔn e t'a dɔn ko jamana dɔ de bɛ marifa di terroristes ma e t'a dɔn ko jamana dɔ de b'a ka diplomatie di terroristes ma e t'a dɔn ko jamana dɔ de bɛ kɛ sababu ye k'anw mago sa e m'a faamu e tɛ fɛn dɔn diɲɛlatigɛ la Alassane ni Macron ka kuma ko cogo di kunu mun bɛ taa Alassane bila ka taga sigi Macron ɲɛkɔrɔ ko ka kuma Niger kan mun bɛ taa Alassane bila ka taga sigi Macron ɲɛkɔrɔ ko ka kuma Mali kan kunu u taara o de kɛ mun bɛ taa bila ka taga sigi Macron ɲɛkɔrɔ ko ka kuma Burkina kan wa Macron ko Alassane Dramane Ouattara ma kunu n'o ye Ivoire président ye k'u kana sɔn ka négocier ni Niger ye ko k'a sɔrɔ Bazoum ma bila ko CEDEAO kana sɔn ka négociation kɛ ni Niger ye ko k'a sɔrɔ Bazoum ma bila ko CEDEAO kana sɔn ka teriya kɛ ni Mali ye CEDEAO kana sɔn ka teriya kɛ ni Burkina ye donc bref o ye jumɛn ko ale ka dɛmɛ bɛ CEDEAO ye n'u ye fɛn fɛn ta ka Mali sɛgɛrɛ ale ka dɛmɛ bɛ CEDEAO ye n'u ye fɛn fɛn ta ka Burkina sɛgɛrɛ ale ka dɛmɛ bɛ CEDEAO ye n'u ye fɛn fɛn ta ka Niger sɛgɛrɛ o de kɛra Emmanuel Macron ka propos ye kunu k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ye kunu ka déjeuner senfɛ Macron ka mun bi CEDEAO ka négociation ko la Macron ka mun bi Bazoum ko la Macron ka mun bi Mali ko la mais olu bɛ to plan de tigɛ Élysée sauf que u ɲinɛna k'a fɔ an bɛ Ala ka plan kɔnɔna la o Faransi kelen na kunu fɛn min ka ministre des affaires étrangères n'o ye Catherine Colonna Catherine Colonna kun welelen don assemblée kɔnɔ kunu comme an ka élément lamɛn on va écouter. La politique africaine de la France est discutée au Parlement. C'était une promesse du président Macron aux forces politiques. La politique africaine de la France est discutée au Parlement. L'événement est rare pour un domaine que l'on dit réservé au chef de l'État. Une réponse au sentiment d'échec historique très partagé dans la classe politique après le départ forcé des forces françaises du Mali, Burkina Faso et pour finir Niger, où il est toujours en cours. À l'ouverture, la ministre des Affaires étrangères a voulu relativiser. L'attitude à notre égard de 3 juntes militaires ne doit pas occulter les bonnes relations, et je dirais même les très bonnes relations que nous entretenons avec l'immense majorité des pays africains. Ils sont 54. Nous avons... Alors, aïe ni ron la même fois. À côté de ministre ko togodi. Ko Mali, Burkina, Niger. Ko lu ka tabolo min ta ka France sɛgɛrɛ. Ko mɔgɔ mankan tɛ k'o ta. Ko k'o kɛ ka fɛn dogo o ye fɛn jumɛn k'a fɔ ko olu Faransi ni farafina jamana 51 tɔ bɛɛ lajɛlen ka di u ka relation ka di donc fɛn t'olu ni ɲɔgɔn cɛ u tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ olu ye u taabolo ka ɲi ye mais n y'a dabɔ a kama ka nin yɔrɔ nin fɔta pour que a k'a dɔn ɲɛfɛ a bɛna a yɛrɛ contredit aw welela de et puis a bɛ nin fɔ waati min na a y'a sɔrɔ députés bɛɛ jɛra k'a don a fɛ ko a y'an tɔgɔ tiɲɛ aw gɛnɛ ka bɔ Mali la aw gɛnɛ ka bɔ Burkina aw gɛnɛ ka bɔ France donc k'an bɛ mun kɛ u ye jɛkulu dɔ de sigi sen kan jɛkulu min kan ka baara dɔ kɛ ka réflexion dɔ kɛ min bɛ a to u bɛ Mali sɔrɔ cogo min na min b'a to u bɛ Burkina sɔrɔ cogo min na min b'a to u bɛ Niger sɔrɔ cogo min na min b'a to u bɛ farafina jamana tɔ sɔrɔ cogo min na o jɛkulu in kan ka baara kɛ o conclusion kan ka présenter janvier 2024 o de la ne bɛ ninnu su ni ti géopolitique de dɔn i jugu bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ i kan quoi i b'i daga sunɔgɔ quoi k'o tɛ i ka problème
Ni to ko kalama de I jugu bi ka fɛrɛ tigɛ ka waati min na a bɛ ka projet ta a bɛ ka plan kɛ ka waati min na e bɛ t'i da ka sunɔgɔ k'o t'i ka sara ye o de la o kɔrɔ kɛ tɛ géopolitique o de la moi je vais les suivre donc nin baara Faransi gouvernement ni député bɛna jɛ ka baara de kɛ sisan Mali bɛ récupérer cogo di Burkina bɛ récupérer cogo di Niger bɛ récupérer cogo di Farafina yɛrɛ bɛ récupérer cogo di à conclusion janvier 2024 u bɛ sɔrɔ k'o labɔ mais yan'o cɛ ale ko cogo di sisan e welela ka n'i jɔ bɔgɔ jeninen kan ko aw ka politique man ɲi farafina d'abord la politique française en Afrique a fɔli yɛrɛ o ye farafinama dɔgɔyali ye la France ne doit pas avoir une politique africaine Afrique t'aw ka colonie o anw tɛ aw ta ye o la France doit avoir des partenaires et non une politique africaine d'accord comme u bɛ deli k'o de kɛ ka kɔrɔ ko olu bɛ ka taabolo min kɛ ka na farafina ko anw bann'o ma ko anw ye kɛlɛ kɛ ko k'u gɛn ministre wele kun de kana a kana ɲɛfɔ mun de la aw bɛ ka gɛn ka bɔ fan bɛɛ fɛ wa mun de bɛ se ka kɛ ministre ko cogo di k'olu ma gɛn ka bɔ fan bɛɛ fɛ dɛ k'a tulo bɛ fɛn o fɛn na dɛ k'a bɛɛ ye jamana saba dɔrɔn sinon an ni jamana tɔw ka di mais aw k'a ka kuma lamɛn o kɔrɔ n'a ni jamana tɔw ka di o kɔrɔ ko taabolo ka ɲi o mais an bɛ kuma in tɔ lamɛn a bɛna min fɔ ka taa. Voulu renouveler notre politique à l'égard du continent africain, à occulter les bonnes relations, et je dirais même les très bonnes relations que nous entretenons avec l'immense majorité des pays africains. Ils sont 54. Nous avons voulu renouveler notre politique à l'égard du continent africain. Nous avons voulu renouveler notre politique à l'égard du continent africain. A kelen ko k'a fɔ ko politique mun b'u bolo k'a ka ɲi fo ka taa fɔ ko k'a to ten k'a ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ ko nka k'u y'a kanu ko ka segin a kan ko k'o dabila ko ka dɔ wɛrɛ kɛ o kɔrɔ ye jumɛn la politique est mauvaise o kɔrɔ ye jumɛn la France est mauvaise o kɔrɔ ye jumɛn ko la France est détestée aujourd'hui farafina bɛɛ sinon farafina bɛɛ aw fɛlen don aw taabolo ka ɲi farafina bɛɛ tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ farafina bɛɛ mais mun na a b'o taabolo kelen falen mensonge contradiction. Et ce renouvellement porte ses fruits. Catherine Colonna a dépeint un continent émergent et insisté sur l'importance des relations économiques. La France serait selon elle le deuxième investisseur étranger en Afrique. La France attirerait aussi les étudiants en masse. Ah, donc ko Catherine Colonna ko togo di kuku hakili to farafina la kosɛbɛ kuku sɔni sigi a ka parce que ko Faransi de ye jamana ye ni diɲɛ bɛɛ Faransi de ye farafina ka investisseur filanan ye investissement ni ko investissement i ko mun sɔrɔ de ko don bosoli de économie o kɔrɔ n bɛ taa de ka taga fɛn dɔ de soit n bɛ n ka wari don ye ka fɛn dɔ bɔ soit n kɔni bɛ taa ka fɛn dɔ bɔ investissement o de n bɛ 5 don ni jamana in na walasa n bɛ 200 sɔrɔ donc a ko cogo di ko Faransi de ye diɲɛ kɔnɔ jamana filanan ye min bɛ investi farafina ka tɛmɛ bɛɛ kan donc o kɔrɔ ye jumɛn Faransi de ye jamana ye min bɛ fɛn sɔrɔ farafina ka tɛmɛ tɔw kan. Parce que n'olu ye 5 don u bɛ 200 de bɔ n'u ye 10 don u bɛ 200 bɔ donc olu ka sɔrɔ min bɛ yen o de menacelen don donc u bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour que u ka sɔrɔ bɛ se ka continuer cogo min na e sigilen don ko comment dirait la ko an ka Faransi to yen ten. Qui élude le problème de la politique des visas pour la France, très critiquée en Afrique, mais qui serait en rénovation selon la ministre. Tous les partis se sont ensuite succédés à la tribune de l'Assemblée pour transmettre leur vision, tous appelant à des partenariats renouvelés, relancés ou rénovés. Les partis de gauche proposant des ruptures plus radicales, comme le député communiste Jean-Paul Lecoq. Le franc CFA est un instrument qui n'y a plus aucune légitimité. Il est la relique d'un temps révolu aux yeux des peuples africains. Rendez l'indépendance monétaire à ces États et vous verrez rapidement les choses changer et évoluer. Et ce n'est pas la... Ni député dɔ ye a ko Catherine Colonna mɔgɔ a ka nin kuma mugu bɛɛ nin fɛn bɛɛ n'a bɛ fɛ farafina k'a ka indépendance sɔrɔ a y'a dab'u ka wariko kuma la n'a y'a dab'u ka wariko kuma la sa u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ franc CFA ko min bɛ yen a y'a dabɔ a laban a k'u yɛrɛ to yen u k'u Français député de b'an ka franc CFA ko kuma fɔ mais i tɛ se k'a fɔ farafin dɔw ye. Perfide transformation du franc CFA en éco proposée par Emmanuel Macron qui va changer quelque chose puisqu'elle ne règle rien. L'opposition vise ainsi un symbole du lien spécial entre la France et ses anciennes colonies, avec cette monnaie dont la convertibilité est garantie par le Trésor français et arrimée à l'euro après l'avoir été au franc français. Le projet de transférer les responsabilités de cette monnaie commune, éventuellement baptisée ECO, à la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, est régulièrement retardé, largement du fait des hésitations et débats dans les États concernés. Cet après-midi, le débat à l'Assemblée n'a donné lieu à aucun vote. Fɛɛrɛ kura bɛ ka tigɛ an kama
Malien n'an bɔra France an bɛ taa Guinée rapidement yani an ka na général Gamou ka nomination na. Fɛn min ye kunu Guinée ministre de la justice n'o y'u ka sariya ministre ye u ye mandat kura bila Alpha Condé contre la ko k'a minɛ ko sariya mɔgɔw b'a la ko mun na parce que k'olu ye Alpha Condé kɛrɛfɛ mɔgɔw olu y'u infiltré olu sera ka don Alpha Condé ka cercle kɔnɔna la ko u bɔra mun kalama ko ye jumɛn ko Alpha Condé kun ye marifa dɔ commandé fan dɔ fɛ walasa a bɛ se ka coup d'état kɛ cogo min na Mamadi Doumbouya la mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔra donc ko olu kun bɛ a la donc o kama ko ka Alpha Condé ko ka dɔ fara a ka ɲangali kan ka dɔ fara a kan k'a wele k'a ɲininka ni min bɔra la an n'o tɔ da aw tulo kan inshallah don n'a nataw la Malien a ye vidéo partagé kosɛbɛ an bɛna se a nafama yɔrɔ ma général Gamou ale nomena bi k'a kɛ Kidal gouverneur ye tɔgɔma seere belebeleba tɔgɔma seere belebeleba a kɔrɔ b'a la a kɔrɔ ka dun a kɔrɔ ka bon a kɔrɔ ka di général Gamou bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko depuis 2012 kɛlɛ daminɛna fo bi officier min don a ko k'a tɛ Mali janfa officier min don a ko ko a tɛ Mali janfa ko ka tugu rebelle kɔ officier min don a sera ka hali a ka plan n'a ka stratégie ka an ka officier caman dɛmɛ olu ka se ka kisi ka bɔ terroriste ni rebelle tɔɔrɔ ma o général Gamou bɛɛ b'a dɔn ni jugu bɛ SEMA la bi o ye Gamou ye bɛɛ b'a dɔn ni jugu bɛ MNLA la bi o ye général Gamou ye bɛɛ b'a dɔn ni jugu bɛ terroriste la bi Mali armée la o ye général Gamou ye wa bɛɛ b'a dɔn Kidal bandiw n'a narcotrafiquants ni jugu b'u la bi o ye général Gamou ye wa bɛɛ fana b'a dɔn Menaka kɛlɛ la Gamou ye baara min kɛ bɛɛ b'a dɔn Kidal libéré la Gamou ye baara min kɛ Kidal dayɛlɛ la ko ka jɔn kɛ Kidal gouverneur ye gouverneur min tun bɛ yen nɔ u ka ko laban na cogo min na aw b'o kalama n'i ye Gamou kɛ Kidal gouverneur ye kɔrɔ ye jumɛn ko SEMA ta tɛ yen bilen n'i ye Gamou kɛ Kidal gouverneur ye kɔrɔ ye jumɛn ko MNLA ta tɛ yen bilen n'i ye Gamou kɛ Kidal gouverneur ye kɔrɔ ye jumɛn ko Kidal segira a tigiw ma n'i ye Gamou kɛ Kidal gouverneur ye c'est comme si i bɛ ka ci de narcotrafiquants ma n'i ye Gamou kɛ Kidal gouverneur ye c'est comme i ye ci di rebelle ma k'a f'u ye ko désormais Kidal tɛna mara ni manamanakan ye désormais du foyi tɛna sago kɛ Kidal la désormais marifatigi tɛna sago kɛ Kidal la wa désormais Kidal tɛna di mɔgɔ ma ko mɔgɔ min bɛ tila ka jamana janfa tuguni signe très fort nin kɔrɔ de ye ko président sigilen don ka ɲɛsin Kidal ma an bɛ président Assimi fo yan ni nomination na c'est un signal fort c'est un acte ça veut non seulement acte fort don mais c'est comme si c'est une façon k'a yira bɛɛ ka kɛ jamana fɛ c'est une façon k'a yira aw hakili bɛ min na anw tɛna taga yen aw b'a dogo yɔrɔ min na anw bɛ si yen de aw sigilen de tɛ yan ka taga rapport rédiger k'u bila aw sigilen de tɛ yan ka taga reportage labɛn k'u bila aw sigilen de tɛ yan ka taga film dilan k'u bila aw sigilen de tɛ yan ka taga charnier dilan k'u bila Mali bɛ na sisan a bɛna na siyako kuma wuli Gawo kɔnɔna la a bɛna siyako kuma wuli Kidal kɔnɔna la a bɛna fɔ a bɛna na problème ko kuma wuli a bɛna arabuko kuma daminɛ a bɛna tuarego kuma daminɛ a bɛna bozogo kuma ni kɔrɔbɔrɔ kuma daminɛ Kidal kɔnɔna na aw sigilen tɛ yen de ya a y'aw daminɛ anw tɛ yen anw ka problème tɛ Kidal ye anw tɛ siyako kɛlɛ la anw tɛ taaboloko kɛlɛ la d'ailleurs an ye Kidal di a dɔnbaga ma min b'a dɔn an y'a d'a ma Kidal a été donné à quelqu'un qui connaît Kidal, qui maîtrise Kidal. Gamou connaît Kidal. Gamou connaît la SEMA. Gamou connaît les rebelles. Gamou connaît le MNLA. Gamou connaît les narcotrafiquants. Abou don, Abou Borodon, Abado Biteme Saramife. Wani mogo nunu. Nunu ne kunye Gamou kungolo da pri. Ni mogo misraka Gamou foka kubini wara haken du oma. Terroristes yake, narcotrafiquants ka rebelles yake. Et aujourd'hui, c'est le même Gamou qui a été nommé par le président stratège libérateur Assimi Goïta comme gouverneur de Kidal. Korejme, comme Molobalate Kidal Touni. Ou Korejme, Misega ka Molobalate. Ça veut dire que
Le président, il a tout compris. Ça veut dire que le président, il a tellement compris le problème, tellement qu'il a assimilé le problème femme. Solution quand n'aura mani bien fin c'est ça. Gamu ka nommé de ba yara ka foko. Kidal tena gérer bon venez négociation dialogue a sigi amna wari chaka dauma amna avoir que valise ça c'est fini. Ça veut dire que ça c'est fini. Ah ouais bon narco ça c'est fini. Terrorisme ça c'est fini. Ça veut dire que désormais la gestion de Kidal va être gérée de telle sorte que à nafa baisser jamana dembela djelema. Ça veut dire que denchene ko kuma bana Kidal. C'est fini. Denchene ko bana. Enfant gâté ko bana. Ça veut tout simplement dire que désormais Kidal est géré comme Sigassou. Kidal est géré comme Kai. Et le fait que Kagamu Takake Kidal gouvernerait, c'est comme signer médecin, chef ou spécialiste quand docteur Sota ka kalfama. Kounoumamba. Et ça veut dire que le sondo Kayara Kafoko Mogo ni ka jamana kanu. Abisaka geleade. Mais jamana ba doye et nous sommes dans une transition qui est reconnaissante envers ses bons fils, qui est reconnaissante envers ses bonnes filles. Ame gamufu ka douauke. Ala ka Kidal gouverneur ka ta fanga dama. Kaka na hésité de. Kaka na nga sécurité sous-traité de. Kaka na sous-traité mogo shima, il est gouverneur, c'est lui qui décide. Ce n'est pas une famille qui décide. C'est fini ça. Gamou est le gouverneur, c'est lui qui décide sous la direction et le vigilant des autorités. Fourajibike, Kidal, Gamou est responsable. Sécurité, Gamou est responsable. Développement, Gamou est responsable. Éducation, Gamou est responsable. Atteigne nga doulable. Warte tchekata di doumable. Warte tchekata di kabila mable. C'est fini. Et ceux qui disaient que nous sommes des anti. Vous avez compris maintenant, on n'a rien contre quelqu'un. On n'a rien contre. Nous ne sommes pas des racistes. Nous sommes des Maliens. Nous aimons le Mali. Général Gamou, bravo, bonne continuation. On va juste essayer comme ta téléphone là, ka émission d'Atougou. Téléphone 75 30 37 08. 75 30 37 08. Oui. N'a pas fait ka émission qu'on a là. Ame mo duruta, ou intervention ke ame jeka do ke gamouye, ka jeka do ke transition ka jeka do ke Mali. Alors charné ko kuma, si c'est de to commencera ko da do là. Parce que Mali comme ka fa otikuma folo parce que tout arrangé. Depuis Terusu ka communiquer ka doro, ou talindo ka Terusu ka communiquer d'état. Et a oti Kidal. Aje, téléphone 75 30 37 08. Même Roduruta, oh là là, appel Bigado, mais le réseau des problèmes. Allô? Oh oh. 75 30 37 08. Même Roduruta, Amolou Lame, Amé Soraka émission John. Allô? Oui, allô? Ah, Odrissa Mementado. Ah, ouais. Allô? Oui, allô, ça va?
Ouais, ça va? Somogone. Somo. Toko kan wele ka bɔ min? Ka wele ka bɔ Sabali Buran. Ayi bisimila. Tiɲɛ na, an b'a félicité kosɛbɛ ka transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. D'accord. Tiɲɛ na, a kɛra kunna wolo da ye. Merci beaucoup. A n'a ka kan. Merci. A diyara n ye, a bonyana ma, Ala k'a ta fanga d'a ma. Amina yarabi, amina yarabi. Ala k'a kɛ kunna wolo Mali ma. Amina yarabi, amina yarabi. Ala ka Mali jugu bɛɛ lajɛlen malo. Amina yarabi, amina yarabi. Yarabi, Ala k'a kɛ tɔɔrɔta ye Mali ma. Amina, amina. Merci beaucoup. Yarabi, i ka cɛsiri n'i ka timinandiya. Merci a diyara n ye kosɛbɛ. Merci. Merci. Merci beaucoup. Allô? Allô? Ante? An b'a ni ce. Tɔgɔ kan wele ka bɔ min? Dirisa Mementa. Awɔ. Ne ye chauffeur le. Ya alhamdulillah. Ne filɛ kungo de kɔnɔ n bɛ kan k'i ka émission suit. Eh. E ye bozo ye, ne ye fila ye. Gamungala général ye fɔɲɛ Kidali gouverneur ye fɔɲɛ tɛgɛrɛ fɔ. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Hali bi sa Ala k'aw bolo mɛn baara la. Amina, amina yarabi, amina Ala yarabi. k'a ɲɛ k'a d'an ma. Amina yarabi. Ala k'an fanga se. Amina yarabi, amina yarabi. Ala k'an bɛɛ ni Mali kɔlɔsi. Amina, amina yarabi. Ala ka Mali jaga tɛmɛ li kan. Amina, amina yarabi. Bozokɛ i ni ce. Merci beaucoup. Merci, merci. Amen. Oui, allô? Allô? Oh. Ani François ti ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ. Téléphone 75 30 37 08. Gamu nomena ka kɛ Kidal gouverneur ye. Allô? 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 Oui, allô, ça va? Ah, ça va Dirisa, comment tu vas? Bien, Dieu merci. Aga kene denbaya don. Ah bah, tɔgɔ kan wele ka bɔ min? Kan wele ka bɔ Faransi. I bisimila. Mamadu Koyita de don. Comme tɛna foli caya ni kuma. Vraiment an nisɔndiyalen bɛ kojugu. N'an ko an bɛ kuma a bɛ komi n'i ko tasuma fifala ma a fiyɛ n'a da ye. Ni nunji ma a faga daji b'a faga oui. Vraiment an bɛ an ka général félicité. An ka duwawu b'a kɔ. An b'an ka transition ɲɛma fɔ ka fara gouvernement bɛɛ lajɛlen kan. Wa foli fanba yɛrɛ b'aw fana kan. An minnu ye activistes ye. Merci beaucoup, merci. Wallahi an b'aw fɔ, an b'aw soutenu. Foli diyara n ye kosɛbɛ. Parce que n'i y'a mɛn ko jamana taara ɲɛfɛ n'i ko ne de ɲɛma ye mɔgɔw de b'i kɔ. Siga t'a la. Voilà, vraiment an ka jamana Ala k'a basigi. Amina, amina yarabi. Min filɛ ka kɛ nin ye ni maa o maa tɛ stratégie ye a tɛ se ka nin kɛ. Ouais, c'est vrai. C'est stratégique. A tɛ taa mɔgɔ de nɔmɛ mɔgɔ min tɛ se ka yen réseau yɛrɛ dɔn. Bon Gamu fana alhamdulillah ale bɛ cogoya min na a bɛ yen cogoya dɔn kosɛbɛ yɛrɛ. Mɔgɔ t'a dɔn, mɔgɔ tɛ Kidali maîtriser a ye. Voilà, maa min n'i ye maa nɔmɛ a yɛrɛ ka dugu la a bɛ comme sisan aw mana aw nɔmɛ Kati fɛn dɔ la. Voilà, ko bɛɛ bɛ ten de mais an bɛ dugawu kɛ comme jama ka ca. Ok, merci beaucoup, merci. Vraiment, an bɛ dugawu k'aw ye vraiment franchement je t'écoute tout le temps. D'accord, merci beaucoup. Foli diyara n ye kosɛbɛ. Allô? Naam. Aba, tɔgɔ kan wele ka bɔ min? Ok, i bisimila. Aba. D'accord, c'est vrai. C'est vrai. Amin, amin, Arabi. Merci beaucoup. Allô? Allô? Oui, allô? Ça va? Tɔgɔ kan wele ka bɔ min? I bisimila. Franchement, Taron ye commentaire lagɛ, j'étais la première personne k'a fait. C'est Doulane sigilen dɔrɔn, n ko e ti gouvernement ye Gamu nommé ka kɛ Kidal gouverneur ye. Franchement, dans ta la, c'est fort qu'un signe, signal, il y a pas moi. Ouais. Non, c'est un signal fort.
plus que fort même. Voilà. Là où j'ai des chefs de poule, depuis Nika, fin titre, là, je travaille comme ça, je suis en plein boulot. Là, je suis l'actuel H24. Ouais. Tu vois, depuis là, il y a un brave, la fournie, ils seront moins, d'accord. Même temps, encourager, donc, comme avant, ouais, c'est vrai, c'est vrai. Donc, on a tout jolé, on a Jeffrey. Nyala sonam. Donc, Darasunkota la folie. Non, donc, voilà, c'est un combat de 100 ans qu'on a commencé. On dit on préparait Kabla. Et vice-versa, faut que c'est ça. Ouais, sinon, ces gens-là ne vont jamais renoncer. Aucun n'a renoncé. Non, table. Ouais. Ils ont déjà préparé le fait au-delà avec Kabla. Qu'est-ce que l'on la coupe la sans fait. Donc maintenant, on ne fait qu'on déconstruire. Ouais. Ouais, c'est vrai. Voilà, d'accord. Merci beaucoup. Franchement, voilà, je vous encourage les gars du Mali et puis franchement, franchement, nous comptons beaucoup sur. On n'est pas sur place, mais franchement, on met dans les Mali, on met où les Mali. D'accord, vraiment, oui, le Litarang, quoi, c'est bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Allô? Allô? Ça va? Allô? Basi fo ete amalatan aw yɛrɛ kun Basi tɔgɔ k'an wele ka bɔ min Seydou Sidibé ka bɔ Italie i bisimila Sidibé basi fo ete amalatan i bisimila merci beaucoup d'accord a diyara n ye kosɛbɛ wala i ka numéro ta i ka fɛngɛ de kan quoi i ka ligne kan a bɛ bɛn wa i n'a sunya de dɛ a bɛ bɛn baasi t'a la d'accord a bɛ bɛn baasi t'a la voilà awa merci vraiment ok voilà merci mais basi foyi tɛ amalatan awa merci voilà non gamu ka nouvelle diyara n ye trop d'accord merci beaucoup merci voilà ok merci beaucoup quand même merci ok ayiwa an bɛ téléphone jɔ yan nɔ ka émission fana jɔ yan an y'o fɔ aw ye Gamou ka nomination c'est stratégique, c'est une nomination intelligente, une nomination stratégique. C'est ce qu'on appelle l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ça fait taire beaucoup de bruit, ça fait taire beaucoup d'allégations, ça fait taire beaucoup d'insinuations. Et Gamou, fɛn bɛ Kidal n'o ye rébellion barajuru ye, Gamou b'a dɔn a tɛmɛna sira fɛ. Trafiquant de drogue a b'u dɔn, a b'u tɛmɛ siraw dɔn, fura min b'a la a b'a dɔn. An ka taga kɛlɛ yɛrɛ kɛ, libération a tun b'a cɛ la, a ka mɔgɔw b'a cɛ la, kɛlɛ cɛ la. C'est l'homme qui a été nommé à la place qu'il faut. Même profiter quand tu regardes, n'o ye Chody Ag, Chody Ag. Chody, si jamais tu reviens de la Chine avec les mains vides, moi je dirais, salam alaikum.